Aw bisimila don kibaru kan Kantan Beja ale jasiraw kan ka foli lase maliden bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan e min ye maakura ye k'a ɲini fɛ k'i abonné i ka tila k'a partager aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan. Azanse Kuba Voyage Kuba da malidenw bɛɛ lajɛlen tulo kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw minnu b'a fɛ ka taa hiji baaraw kɛ k'a ye wuli joona ka n'aw ka tɔgɔ sɛbɛnw kɛ Azanse Kuba la u jabala filɛ nin ye Bamakɔ kura Gadani dala dumuni ɲuman o ye produit Gadani ye aw minnu bɛ k'a fɔ k'aw mago bɛ dala dumuni ɲuman na produit Gadani a y'o k'a taalan ye a bɛ sɔrɔ Mali bitigiw bɛɛ lajɛlen na an filɛ don min ko bi campagne air ɲɔnɔ campagne kelen min nalen bɛ aw ka taa ni ka segin o bɛ se ka kɛ hɛrɛ ni baden na cogo min na campagne air ɲɔnɔ kari kuraw b'u bolo minnu n'u bɛ taa Mali marabolo ninnu kelen kelen na an b'a ladɔnna k'a fɔ dɔnyalakaw olu tɔgɔladon diɲɛ kɔnɔ o ye janvier kalo tile 26 ye min ye Mali dɔnyalakaw ye olu ye a laɲɛnamaya janvier kalo tile 27 dɛnɛ in na ni ka bɛn san 2025 ma a kɛra u jabala la Samakɔkɔ olu fɛ maa caman tun bɛ kɛnɛ kan ye minnu tun nisɔndiyalen bɛ ni dɔnyalakaw tɔgɔladon ye kunnafonidilaw olu kɛra nin ko in seere ye anw yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye an ye min sɔrɔ seeraw la olu filɛ nin janvier kalo tile 26 o ye dɔnyew tɔgɔladon ye diɲɛ kɔnɔ ka sanga o de ma janvier kalo tile 27 san 2025 Mali dɔnyalakaw olu ka nin don kɔfɔlen ɲɛnamaya u jabala la Samakɔ o min ni maa caman yɛrɛ kɛnɛ kan ye minnu tun nisɔndiyalen bɛ ni dɔnyalakaw tɔgɔladon ye o bɛ tali kɛ jagobatigiw minisiri min ka ca ɲɛsinnen bɛ nafolokow ma min ye dɔnye ɲɛmɔgɔba Mali kɔnɔna na Amadu Konate ale yɛrɛ tun nisɔndiyalen bɛ nin don kɔfɔlen na ni dɔnyalakaw tɔgɔladon ye nin kɛnɛ kan ye dɔnyalakaw u bɛ baara kɛ cogo min na ɲɛfɔli kɛra o n'a ɲɔgɔnnaw kan fo ka taa fara ɲina babuse min dira dɔnyalakaw ma olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra nin kɛnɛ kɔfɔlen kan ye nin don in na kɛra sabu ye dɔnyalakaw u ni jamanadenw sera ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ni ka ɲɛfɔli kɛ u ka baaraw kɛcogow la kɛnɛ kan ye an ye ɲininkali kɛ dɔnyew ma ɲɛma la Mali kɔnɔna na n'o ye Amadu Konate ye seera min sɔrɔla ka bɔ ale yɔrɔ olu filɛ nin douane bɛɛ de b'a kɛ organisation mondiale de douane n'o ye douane bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye niveau mondial min bɛ douane bɛɛ gérer ale de y'a décidé depuis 1981 san 1000 san 1981 depuis waati ka don dɔ jateminɛ k'a fɔ douane bɛɛ ka jɛ baara taabolo la ka thème dɔ ta san kura kɔnɔ baara ka kɛ n'o thème ye ɲinan ta o ye ka douane ka baara kɛ cogo min na ka dɔ fara baara kɛcogo kan ka dɔ fara sécurité ka sécurité jumɛn ka baara kɛ ka jamanaw kisi ka frontière kisi ka douaniers yɛrɛ kisi ani baara kɛcogo ɲuman kisi kɔnɔna na ka dɔ fara sɔrɔ kan o de ye ɲinan thème ye n'i ye nin thème ta n'i y'a sabata ka baara taabolo ka dɔ fara o kan ka jamana frontière kisi jamana kɔnɔnaw kisi ka douaniers kisi ani ka sɔrɔ yiriwa n'i y'o fɛn sabata o ni anw douane malienne an douane Mali douane taabolo saba fana o bɛ ɲɔgɔn ta parce que an ka taabolo fɔlɔ o ye ka dɔ fara sɔrɔ kan jamana sɔrɔ kan taabolo filanan ka yuruguyurugu kɛlɛ yɛrɛ o ye sécurité ye taabolo sabanan ka réforme kɛ n'i ye réforme kɛ o bi taabolo fila in o b'o olu dɔ fara olu kan donc an b'o hukumu kɔnɔna na an y'a kɛ ɲina contexte min kɔnɔ a bɛ comme salon ta a ka gɛlɛn mais alhamdulillah dɔ bɛ bɔ gɛlɛya la sɔrɔsiw bɛ ka kɛlɛ min kɛ bi a bɛ ka dɔ bɔ anw ka gɛlɛya la
parce que avant abi douane permettait ka jamana femme nous comptant bolo ka taga alors sans croire qu'on est amena barake ni kono mais sans terminer no 2024 ni tabulu fon fenta douane ya joro bin faka an ya fanga discours kono ministre ya fo ni soro do farali soro ka ni ota min kun bol dara antibanoka ni 88 milliards et quelques ni ye kelelta awre nyamala anye abe barake condition na anyo uira awla mineli kera fenchamana anda sirsa bema mi ye ka o fen flying ko lu ke kanye we ka tabulu yelama ka machine do barala adama don do ro ko lu doga barala no informatisation ay chaman ko la donc amisa ka fo tem dira don manyina don bela jine manyina a astro déjà don mali don be ka barake ni o tabulu saba fana o be ministère no yange anga ministère o fana ko tabulu saba min di on o no be jonta ni o fana ni temenoka jamana nyemo re ye tabulu min di malima ka tabulu min di ayesma oni nyina bara ni temuni abebe nyonta ka sécurité ke ka kele ke ka tourisme kele ka jamana suma ka kulu suma pour que doka fara soroka donc il va y au tabulu numbe bebe nyonta donc amo kono nana alhamdulillah 2024 an bara ko kono nana an ye nosro ko la 2025 ama faka do fara chesulu ka ambi tasibla folo de ke parce que nyina ak ngadi chamanye ame kene minga uluka ke ulutia ka dafe chamanka do tayana do banana do re obe bulu rewka ame tasibla ke ka nyisi uluma nanyo ke ami jamana nyemo ame sanda menena ka jamana nyemo fu ka do 2025 ake malima here ame kelemina ka mali suma 2025 ala ka do fara o kan parce que ne mali suma na do anu buga barake lafiya kono na e barake lafiya kono me yini on fait tabulu sabayina on va soro donc ka bokuma na yoro min ka douanier wore fu parce que douane bara mo kele barate c'est vrai directeur général to bi fo mais imana ke directeur général togo ni kofle fi ka mo soro ko ni kofle ni mo yi ubi ko e bi continuer mais ni kofle ni ma mo do bi jo ka douanier bela jinin fo anye ay no bomuna mo kele no se ambe no do ka bela jinin fo ka do ke bela jinin ala ka sangura ke here korolun yira kuraw kɛrɛfɛ o ye de ka an ka population an'an ka ɲɛmɔgɔw ka u ladɔnniya an ka baara la a ye fɛn dɔw ye bi woro pani ka fɛn jugu k'a kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma cyanure yalo o kɔni olu tɛ taa ɲɔgɔn fɛ woro cyanure ye poison de ye o n'a ɲɔgɔnna caman maramafɛn kɔrɔ minnu tun b'an bolo ani bolimafɛn kɔrɔ minnu tun b'an bolo dɔw bɛ yen u bɛ san 60 bɔ an y'a bɛɛ bɔ an y'a yira ani kura min fana dira an ma ka bonyamasegin kɛ faamaw ye an ka ɲɛmɔgɔw u y'an bɔ kɔrɔlen na ka n'an bila kura kɔnɔ. Ni exposition ye a diyara n ye parce que a bɛ kunu douane fɔ ka bi douane fɔ an filɛ ka bɔ nin papier minnu kɛrɛfɛ fɔlɔ nin y'a sɔrɔ douane fɛn bɛɛ tun bɛ kɛ bolo la bi ala ni faamaw yɛrɛ kosɔn a yɛlɛmana a bɛ ka informatiser ni an fɔra an ka tiɲɛ fɔ Mali kɔnɔ douane de fɔlɔ kɛra service min informisera ka tɛmɛ bɛɛ kan o kɛra douane de ye. Jɔsen 3 o de bɛ Mali douaniers bolo an bɛ waati min na ko bi n'o ye sɔrɔ yiriwali ye ka yɛlɛma don baaraw taabolo la ka bɛn ni diɲɛ taabolo kuraw ye ani ka jamana kɔnɔdenw lakana sɔrɔ ni musaka ko ministre ka fɔ la. An bɛ se ka an disi gosi n'an ka douane ye bi
an fiyɛrilen don kosɛbɛ parce que u y'a yira an na d'abord depuis douane a daminɛ kabini an ka indépendance fo bi u y'a yira historiquement baara minnu kɛra baara tun bɛ kɛ cogo di gɛlɛya minnu tun bɛ baara kɔnɔ u sera ka nɔgɔya minnu sɔrɔ a la évolution yɛrɛ y'a to an sera k'u accompagner cogo min na mais exposition fanba b'a yira an na k'a fɔ douane jɔsen 3 de b'u bolo sisan ka recette ladon ka bayɛlɛmaliw kɛ u ka baara taabolo la mais surtout u kan ka kɛlɛ kɛ contre l'insécurité u kan ka kɛlɛ kɛ contre fɛn fɛn ye n'a man kan n'a kɔnnen don drogue b'a la sanu trafic b'a la nafolojɛ yɛrɛ comme an y'a ye cogo min na euro ninnu o trafic b'a la bon an y'a ye k'a fɔ fana minnu bɛ o baara ninnu kɛ u ka kekun don o don bɛ bɔ ni sira dɔ ye don o don bɛ bɔ ni sira dɔ ye an y'a ye k'a fɔ douane u jilajalen don u ka renseignement jilajalen don an y'a ye fana douanier souvent u b'u ni yɛrɛ di parce que fɛn dɔw bɛ yir'i la k'i ka taa o baaraw kɛ comme an y'a ye cogo min na ni i tɛ ka jamana fɛ n'a kanu t'i la i tɛ se k'o kɛ donc an y'a ye k'a fɔ vraiment jamana kanu b'u la an y'a ye k'a fɔ u engagélen don dusu b'u la ka baara in kɛ baara in tɛ ka kɛ mɔgɔ kama a bɛ ka kɛ jamana in de kama pour jamanadenw ka se ka lafiya u sigiya la cogo min na. Mali jagokɛlaw ka soba ani douaniers bɛ baarakɛɲɔgɔnya siraw la bɛɛ ni yiriwa sabatili kama a bɛ waati jan bɔ o kama CESI min ye groupe électrogènew di douane cakɛda ma min nafolo bɛ taa jɔ fo sefa wari miliyɔn 300 la. A b'anw yɛrɛ de ka baara teliya ni courant tɛ baara tɛ se ka kɛ donc ni courant dun bɛ yen nɔ baara bɛ kɛ baara bɛ teliya a b'a dabɔ recette bɛ se ka sɔrɔ ko ɲuman donc an y'a dabɔ o de kama an yɛrɛ ka dɛmɛli do douane ka dɛmɛli do. Ka kɔni bɛɛ ɲɛ sɔrɔ ni musakako ministri fɔlɔ la ka tasi bila kɛ douane ma fatulenw ye ni jirifeere dali ye ani k'a bolonɔ bila douaniers ka gafeba la n'o ye livre d'or ye. Mali ministriw ka fara jamana kuntigi kan araba o araba u bɛ tɔnsigiba min kɛ ORTM ale bɛ kuma ninnu lase nanzarakan k'a kɛ bamanankan ye maa u ye dɔgɔkun tɛmɛnen na n'o ye araba tɛmɛnen ye min ye barolasigi min kɛra jamanakuntigi ni ministriw ni ɲɔgɔn cɛ a la kumabaw min ye Musa Jara ale ye olu ɲɛfɔ ye bamanankan na. Ama cogo min ministriw ka dɔgɔkun lajɛ senfɛ sariyako bunakun kan ka kɛɲɛ ni ministri min ɲɛsinnen do tani ka segin ni minanko ma ale ka laɲini ye ministriw ka dɔgɔkun lajɛ sariya dɔ ta ni o bi yɛlɛma do ɲɛmayaso bolofara min ka baara ɲɛsinnen do tani ka segin ko ma n'a bɛ fɔ ma ko direction générale des transports o ka baara kɛcogo ma a jirala k'a fɔ ale ni a ka bolofaraw olu bi baara caman kɛ ka ɲɛsin tani ka segin cogo ma ni bolifɛnko n'o bɛ tali kɛ fɔlɔ bolifɛn a bugunatigɛ sɛbɛn a bɛ fɔ min ma ko plaque d'immatriculation ka fara o ka bolifɛn sɛgɛsɛgɛli ni o ye contrôle technique a bi o fana kɛ ani ayiwa tani ka segin sɛbɛnkɔrɔ a jirala k'a fɔ o baaraw bi ka dɔ musakaw kofɔ o de hukumu kɔnɔna ni sariya kura min taara o bi ayiwa waleyaw boloda ni o bi tali kɛ musaka minnu kan ka sara ni baara ninnu kɛli la baara dɔw bɛ minnu ni olu tan kun tɛ bala ni sariya kura in bi olu ta bala min b'a to ayiwa o baaraw bi kɛ maa minnu ye olu ka o musakaw sara ni ɲɛmayaso bolofara in ye ale bɛ ministriw ka dɔgɔkun lajɛ sen fɛ ka kɛɲɛ ni ministri min ɲɛsinnen do soko ani sigidakow ma ale ka laɲiniw ye dugukolo dɔ min sigiyɔrɔ bɛn bɛ Sikaso ma o bilara o ministriso in ka bolo kan ni a bɛ fɔ a ma ko ayiwa terrain titre foncier i ka dɔn ni a nimero ye 8 371 ye a jirala k'a fɔ o bilara ni ministriso in ka bolo kan cakɛda min ɲɛsinnen do siraban kasara ko kunbɛli ma ni a bɛ fɔ a ma ko ANASER ko olu ka ɲɛmayaso bolofara dɔ bɛna jɔ a kan ministriw ka dɔgɔkun lajɛ senfɛ kunnafoni di hukumu kɔnɔna na ministri min ɲɛsinnen do jamana kɔnɔna ko ani mara cɛmabɔli ma ale ye ministriw ka dɔgɔkun lajɛ ladɔnniya k'a fɔ sigida ɲɛma minnu ni kala bɛ ta ka u sigi n'a bɛ fɔ a ma ko conseil communal o min bɛ i ka dɔn Yelekebugu Kulikɔrɔ mara la i ka dɔn ko ayiwa o cira min b'a jira k'a fɔ olu wulila ka bɔ o sigiyɔrɔ la ko o kɛra jateminɛ fɛ jateminɛ min ni o nana ni sariya sɔsɔli caman ye olu ka baara la a jirala k'a fɔ o bi tali kɛ fɔlɔ ayiwa bolo seli dugukolow ma ka daminɛ jamana tɔgɔla dugukolow ma o tɛmɛnen kɔ baara minnu kan ka boloda ka ɲɛsin ayiwa mairie ka san baara musakakow ma o lajɛw kɛbaliya bɛ a la fo ka taa se ayiwa baara minnu ni olu kan ka taa sariya minnu fɛ o sira jɛli
o bɛɛ de kɛra sababu ye i n'a fɔ ayiwa sariya min bɛ marabolo ko fɔ u bolo fara tanna bi a laɲini cogo min ni ayiwa ma kofɔlen ninnu olu ka jɛkulu cira ni o ye conseil communal ye Yelekebugu Kulukɔrɔ mara la. Ale bɛ ministre ka dɔgɔkun lajɛ senfɛ ministre min ɲɛsinnen don i ka dɔn jamana ayiwa lakurayali ma ni ayiwa ale de bɛ jamana ni cakɛdaw ni ɲɔgɔn cɛ ale ye ministre ka dɔgɔkun lajɛ ladɔnniya k'a fɔ ko ayiwa don min ni o ɲɛsinnen don Mali ka yɛrɛ ta sinsinni don ma n'a bɛ fɔ o ma ko journée nationale de la souveraineté retrouvée ko o ta ko sabanan ɲɛnɛmayara i ka dɔn Mali kɔnɔ o kow kɛra kɛcogo min na ministre ka dɔgɔkun lajɛ ladɔnniyaw la o senfɛ a jira k'a fɔ baara caman bolodara ni ayiwa tako sabanan senfɛ baara minnu ni olu kɛra ka daminɛ Bamako ya ka se marayɔrɔ la ani Mali ka lasigidenso min bɛ jamana kɔnɔ olu bɛɛ i ka dɔn nin don ɲɛnɛmaya kɛrɛnkɛrɛnna a kuncɛli ta senfɛ ni o kɛra ayiwa janvier kalo tile 18 ko maa caman kun b'a kɛnɛ kan ka daminɛ gouvernement ɲɛmaw la ka se gouvernement maaw ma ka se CNT ani ayiwa ladala ɲɛmaw k'olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ i ka dɔn a kɛnɛ kan ka faraw ka jamana wɛrɛw maaw kun bɛ a kɛnɛ kan ka daminɛ Burkina Faso Niger ayiwa olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ i ka dɔn nin kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnena ayiwa olu ka fara ɲɔgɔn kan tɔn ni o ye ayiwa nin jamana saba ka fara ɲɔgɔn kan tɔn ye Confédération des États du Sahel k'i ka dɔn olu kun ye maa wele ni kɛrɛnkɛrɛnnenw ye ni tako sabanan kɛnɛ kan. Ale bɛ ministre ka dɔgɔkun lajɛ senfɛ ministre min ɲɛsinnen don jamana sɔrɔko ni musakakow ma ale ye ministre ka dɔgɔkun lajɛ ladɔnniya k'a fɔ ko ayiwa o ministre ka lajɛ dɔ kun sigira ni o ye Confédération des États du Sahel ministre ka dɔgɔkun olu ka lajɛ o lajɛba o kun bɛ tali kɛ fɛn min kan o ye ɲɛtaa sabatili ye Sahel jamanaw kɔnɔ ni o baara kɛra janvier kalo tile 16 san 2025 in kɔnɔ ministre y'a jira k'a fɔ ministre minnu ɲɛsinnen don sɔrɔko ni musakako ma ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnena Mali ta Burkina Faso ani Niger olu bɛɛ fara kun bɛ ɲɔgɔn kan ni lajɛ kɛnɛ kan lajɛ min senfɛ ni u da sera ma ni jamana saba kan ka sira minnu minɛ ka ɲɛsin ɲɛtaa sabatili ma ka faraw kan u kan ka waribo dɔ fana sigi min bɛ ɲɛsin cakɛda sigiko ma n'a bɛ fɔ o ma ko banque ni jamana ayiwa saba ka tɔn tɔgɔ la u da sera o ma ani ka faraw kan musaka min kan ka sara ayiwa jamana wɛrɛ maaw ka don ka bɔ ni minɛnw ye AES jamanaw kɔnɔ olu kan ka musaka minnu sara nka o jamanaw la UEMOA jamanaw tɛ u la u da sera olu bɛɛ lajɛlen ma ani AES jamanadenw ka taa ni ka segin k'a sɔrɔ grɛn masiriw de la AES jamanaw kɔnɔ baara minnu bolodalen don ka ɲɛsin nɛgɛsirako ma nin jamana ninnu kɔnɔ ka faraw kan u kan ka ayiwa pankurunboli tɔn min bila sen kan u da sera olu ma ka faraw ka sira min ni o bi bɔ Ɲamɛ ka na Tera Dori Kaya fo ka se Wagadugu ma Bobo Julaso Orodara Sikaso Buguni ani kana Bamako u da sera i ka dɔn o sirako ma ni o jɛɲɛ ye kilo 1446 ye u da sera olu bɛɛ lajɛlen ma ka faraw ka kɛnɛ ayiwa tare 2,000,000 u da sera fana ma min ni o kan ka labaara ka ɲɛsin baganmara ani baara wɛrɛw yiriwali ma ni jamana saba ka fara ɲɔgɔn kan tɔn tɔgɔ la ni o ye AES jamanaw ye. Ale bɛ ministre ka dɔgɔkun lajɛ senfɛ ministre min ɲɛsinnen don dugujukɔrɔ nafaw ma ale ye ministre ka dɔgɔkun lajɛ ladɔnniya k'a fɔ ko dugujukɔrɔ nafolo bɔyɔrɔ maa dɔw tun bɛ o baara kɛ k'a sɔrɔ yamaruya tɛ u bolo ayiwa o wulikajɔ kɛra ka tɛgɛ kɛ olu la k'olu ka baara kɔlɔlɔ kun ka bon jamana kan kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnna sigidaw ayiwa tiɲɛni ka faraw kan min ye ka dɔn bɛnbaliya ye sigida la ani a bɛ se ka gɛlɛya kɛnɛya fana na sɔrɔko ani fɔɲɔgɔnko nani sigidaw la ko o baara kɛbɔ o ka caman bɛ yen minnu kun ye ka dɔn dunanw ye ko ayiwa o baara ninnu bɛ kɛ sababu ye fana ka se ka jatigɛwale musaka bɔ ani ayiwa ɲɛnaminimafɛnw tali ka o yiriwa o yɔrɔ kofɔlen ninnu na wulikajɔ kɛra ka tɛgɛ kɛ o maa kofɔlenw na o bɔyɔrɔ 61 ayiwa tɛgɛ kɛra o de la kana tigilamɔgɔw fɛ ka tila ka minɛn caman minɛ u la minɛn minnu ni o ye sanubɔ minɛnw ye ayiwa o 286 olu minɛna ani mobili 63 olu bɛɛ lajɛlen minɛna wulikajɔ senfɛ min minɛna maaw la minnu tun ye dugujukɔrɔ nafolow bɔ k'a sɔrɔ yamaruya tɛ u bolo a y'a jira fana k'a fɔ ko gouvernement bɛna to wulikajɔ la ayiwa o waleya in kɛlɛli la. Ale bɛ ministre ka dɔgɔkun lajɛ senfɛ ministre min ɲɛsinnen don maliden minnu bɛ kɔkanna ani farafinna ka kɛlɛya ma ale ye ministre ka dɔgɔkun lajɛ ladɔnniya maliden minnu bɛ kɔkanna na olu kunkanko
kɛrɛnkɛrɛnna jamanaw na jamana minnu ni gɛlɛya bɛ olu ka k'a daminɛ kanango gɛlɛyaw la ani jamana minnu kelen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ta ka ɲɛsin tunganatalaw ma o gɛlɛya minnu bɛ olu kan ani gouvernement ye wuli ka jɔ minnu kɛ fura ɲini na o gɛlɛyaw la da siraw ma a jira k'a fɔ san 2024 tɛmɛnen kɔnɔ ko o dɔ kɛra wulikajɔw kɛra sababu ye maliden ma 12 ni 300 i k'a dɔn ayiwa minnu ni gɛlɛya tun bɛ olu ka u tun bɛ yɔrɔ minnu na ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin olu ma ale bɛ ministre ka dɔgɔkun lajɛ senfɛ ministre min ɲɛsinnen don baganmara ni mɔni ma ale ye ministre ka dɔgɔkun lajɛ ladɔnniya k'a fɔ don min ni o ɲɛsinnen kun don jɛgɛ tɔgɔla don ma o tako sabanan ko ɲɛnamayara mali kɔnɔ yan k'a daminɛ janvier kalo tile 9 a 11 san 2025 a kɛra Bamako yan min ni a labɛnna o ministre so in ani ayiwa cakɛda min ɲɛsinnen don sɛnɛko yiriwali ma n'a bɛ fɔ ma ko assemblée permanente de chambre d'agriculture du Mali olu fɛ ani jɛgɛ maralaw ka tɔnba ko o senfɛ CFA wɛrɛ miliyari 7 o bilara ni ministre so kofɔlen ka bolo kan min kan ka kɛ baaraw musaka boli baara minnu ɲɛsinnen don jɛgɛ mara yiriwali ani bayɛlɛmani yiriwali ani fɛɛrɛ fɛn o fɛn ni o bɛ ɲɛsin ayiwa mɔni yiriwali ma an ka jamana kɔnɔ ani dugukolo minnu tiɲɛnen don olu ayiwa lakurayali ko ni musaka mina don olu dafɛ bɛ ka kunnafoni labanna ministre ka dɔgɔkun lajɛ senfɛ ministre min ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma ale ministre ka dɔgɔkun lajɛ ladɔnniya bana ko ayiwa suguya ka Mali kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ bana min n'a bɛ fɔ ma ko coronavirus ko ale kɔni hakɛ tora cogo la n'i y'a ni dɔgɔkun tɛmɛnen ta da ɲɔgɔn kɔrɔ min b'a jira k'a fɔ fɛn ma fara a hakɛ kan nka ko bana min ni o ye sumayaba ye n'a bɛ fɔ ma ko dengue i k'a dɔn ko n'i y'ale ni dɔgɔkun tɛmɛnen ta da ɲɔgɔn kɔrɔ ko dɔ bɔra o hakɛ la Mali kɔnɔ min kɛra sababu ye jamana ɲɛmaa ka wele kɛ ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma maaw bɛ se ka u janto u yɛrɛ la cogo min ani ka kisi banaw tɔɔrɔ ma jamana kɔnɔ. Nin bɛ dansi kɛ bi don kibaru la min labɛnna Kantan Media ɲɛmaaso fɛ k'a lase aw bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'a fɔ wasalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuhu an cɛ ka kulomajɔ la a ka tɛmɛ nin kan sali ala Muhamɛdi.